Balimaw, aw ni ɲankuma. Kibaruya min b'an bolo k'a lada aw tulo kan, o de ye k'a fɔ aw ye ko an ka jamanakuntigi, n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye, ale ye 3 jours de deuil national décrété kunun welewele dɔ kɔnɔna na. Ayiwa, o 3 jours de deuil national in kɔnɔna na sa, an ka jamana fan bɛɛ, o bɛ drapeau de lajigin u dan u cɛmancɛ la, walasa ka taasibila kɛ ka taa maa o maa, maa minnu ni tora kɔsannin na binkanni walew la. Ayiwa, hakilina na sa, kunun kununasini, n'o tun ye dimanche ye, ani samedi, an ka jamana a tun kɔrɔyanfan gannen don, ka d'a kan k'a fɔ binkannikɛwalekɛlaw de tun bɛ ka binkanni walew siri an ka yenfɛ, an ka kɔrɔnfɛmaaw la, ka finitigiw tun b'o la, civiliw tun b'o la. Ayiwa, nin 3 jours de deuil national in, o décrétera o de hukumu kɔnɔna na, walasa cogo min na sa, an bɛ se k'a jira k'a fɔ ko an ni maa minnu ni tora la, an ma se ka ɲinama k'olu kɔ. Ayiwa, o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, kibaruya wɛrɛ min b'an bolo k'a lada tulo kan, o de ye k'a fɔ aw ye ko Champ Épique, n'o bɛ Bamakɔ yan nɔ, olu ka ɲɛmaaw, olu y'u ka nisɔngoya jira kunun communiqué dɔ kɔnɔna na. O y'a jira k'a fɔ ko maire central, n'o ye Adama Sangare, ko ale de bɛ Champ Épique yɔrɔ dɔ nɔfɛ ni ka hectare 4 b'o la, ko ka d'a kan k'a fɔ ko lɛtiri k'a tun ye lɛtiri di maa dɔw ma dɛ, k'a bɛ fɛ ka nin yɔrɔ in de morceler sa ni ka o di olu ma masinama ninnu ma. Ayiwa, ko olu kɔni, k'olu tɛna sɔn fiyewu ko hali misikara zarati ka bɔ Champ Épique dugukolo la ni k'a fɔ ko a bɛ taa di maa wɛrɛ ma. Ayiwa, an balimaw, nin kibaruya nin de tun b'an bolo sa k'a lada tulo kan. Aw ni ce aw ka tulomajɔ la.